سورة المدثر. Nin ye Mudasiri sura ye, a fana ye birifini biriba de ye, nka nin ye birifini min ye, nin ye disa ye. Disa bɛ da dɔ de kan. Zimal n'o ye, awa, birifini, o ye birifini fɔlɔ min bɛ da i fari yɛrɛ kan. O la disa, o bɛ da o kan. O bɛ komi namaya birifini de tun b'a la. Sisan nin nana min kɛ, cidenya birifini, o farala a kan dɛ. مكية. Makan sura don. وآياتها A y'o jate 56 آية. Aya 56. نزلت A jiginna بعد سورة المزمل. Muzamili sura kɔfɛ. بسم الله Sura in daminɛna ni Ala tɔgɔ ye, Ala الرحمن min ye hinɛ labɔli tigi ye, الرحيم. Ala min ye hinɛ kɛrɛnkɛrɛnlen tigi ye. يا أيها المدثر. Ala ko: e birifini tigi, قم wuli i فأنذر. ka kungosi kɛ, i ka mɔgɔ babali k'u lasiran ka bɔ Ala tɛnɛbɔtu ma dɛ. وربك I فكبر. k'i mari bonya. وثيابك I فطهر. k'i ka fini saniya, a kɔrɔ k'i ka baara saniya ka bɔ filankafoya ni yɛrɛ yira ni tɔgɔ ɲini na dɛ. والرجز فاهجر. Boliw fana, i k'i da tigɛ olu la, kana boli wele, kana boli bati dɛ. ولا تمنن تستكثر. I kana kunnadali kɛ k'i bɛ cayali ɲini kɛ dɛ. Wale. Wala i kana tɔmani kɛ k'i bɛ cayali ɲini kɛ. Tɔmani ye, awa, ka taa fitinin di maa ma, a ka caman di ma. Ni ɲɔtigɛ waati sera, numu dɔw b'a kɛ, u bɛna ɲɔtigɛlan di, awa, dutigi ma, i bɛ nin di denmisɛnw ma, awa, o k'a kɛ ɲɔtigɛlan ye. Ɔ, ɲɔtigɛlan, o y'a sɔrɔ a kelen tɛ tɛmɛ dɔrɔmɛ 10 kan. Ɔ, n'o den duuru dir'i ma, o ye dɔrɔmɛ joli? Dɔrɔmɛ 50 tɛ? Ɔ, ni, awa, ɲɔ gosila, awa, e tɛna mure 5 suma ka t'o d'a ma: a ye taa nin di numukɛ ma. Han, ɔ, ale bɛ min d'e ma, o tɛ tɛmɛ mure kelen sɔngɔ kan. A, e taara mure 5 d'a ma, o bɛ bɛn a ma. Nka n'a nana ka na a ka wagalanw d'i ma k'i k'a di denmisɛnw ma ɲɔtigɛlan na, e fana ɲɛna ko aa, i ni cɛ, i ni baraji, Ala k'i sara. Ale b'a ta wuli baraji kama dɛ. Ɔ, ni ɲɔ gosila, n'i ma taa n'a ka ɲɔ ye, a bɛ n'i kama dɛ. Aa, ɲɔ gosila, ɔhɔ, ɲɔ gosila, a ko a fisayara, alhamdulillah, a fisayara. Awa, ne man ta ye dɛ, n dun ye wagala d'i ma dɛ. Aa, n'i ma a faamuya, ale y'a di ni kun min ye, n'i m'a faamuya, a bɛ na dɛ, a b'a fɔ: aa, ɲɔtigɛ waati na, n dun ye wagala d'i ma dɛ. A bɛna a jɛlen de f'i ye dɛ. Ɔ, i b'a ta d'a ma. O la, o ye delili modèle dɔ de ye. I bɛna fɛn fitinin di a tigi ma walasa a ka fɛnba d'i ma. Aa, nka maaba ka baara tɛ. Ala ye ciden bali ko ciden ka n kan'o kɛ dɛ, o tɛ maaba ye. Delili fan o fan, maa ɲɛnama ka baara tɛ. Hali ولرب fɛn t'i bolo, i biri i yɛrɛ la, i ka to Ala ka sutura kɔnɔ. N'i yɛrɛ langalamaya delili kama, i tɛ sutura tugun dɛ. N'i ye mɔgɔ n'Ala y'i kɛ fantan ye, n'i y'i ka fantanya jigin ni Ala ye, Ala b'i sutura. Nka n'i y'a jigin ni mɔgɔw ye, i ka fantanya tɛ furakɛ. Hali bɛɛ y'i sɔn, i tɛ wasa tugun. ولربك I فاصبر. bɛ ka ji soli k'a don sɛgi la, a bɛ to a kɔnɔ wa? Delikɛla bɛ ten de. ولربك فاصبر. Sabali i mari ye dɛ. Fɛn fɛn bɛ fɔ i ma, fɛn fɛn bɛ k'i la, i ka sabali Ala kosɔn. K'a fɔ fugariya tɛ, siran tɛ, jitɔya tɛ. Sabali i mari de kosɔn. فإذا نقر في الناقور. Tuma min na ni fiyɛli kɛra buru kɔnɔ, فذلك يومئذ يوم o don kɔni ye عسير. don ye, don gɛlɛn don dɛ. Lahara don na, buru fiyɛ don, don nɔgɔ tɛ dɛ. على الكافرين غير يسير. A ma nɔgɔn kafiru kan dɛ. Don min don, a ma nɔgɔn kafiru kan dɛ. ذرني ومن خلقت وحيدا. Ala ko n to yen ni maa maa min n'i y'a dan a kelen pe. O de filɛ, awa, n ma ka nafolobatigi ɲɛ, n'o ye Walid ibn Mughira ye. Aa, ale kɛra fɛntigi ba ye, denkɛ cɛ 12 b'a bolo, a bɛɛ kɛra fɛntigi ba ye. A kun yadala Makan kosɛbɛ. Ala ko ciden ma: e ka ne n'a to ɲɔgɔn na. وجعلت له مالا ممدودا. N ye nafolo d'a ma, n ye nafolo k'a ye, nafolo min bamanen don n'a jidilen don kosɛbɛ. وبنين شهودا. N ye denkɛw d'a ma, denkɛ minnu seereyalen don, o bɛɛ sigilen don. A den tɛ wɔyasi, a den tɛ julaya kɛ, a den tɛ taa julayala kɛnɛ ma, a bɛɛ sigilen bɛ Makan kɔnɔ. A denkɛ cɛ 12, a bɛɛ nafolobatigi. U ka minɛn bɛ taa wɔyasi, minɛn kura bɛ na k'o to yen nɔ. Olu ka wari bɛ taa, minɛn bɛ na. N'i y'a ye nafolotigi bɛ yaala ka wari kɔ ko taara wayasi n ka taara wayasi wari ma caya fɔlɔ ni wari cayara a tɛ se ka taali la o jatew de b'a ni ɲɔgɔn cɛ dɔrɔn i ka minɛn b'i sɔrɔ i nɔ na a fana ka wari b'a sɔrɔ a nɔ na o la wali de ka nafolotigiya kun sera o ma ale de tɛ taa yɔrɔ la a denkɛ si tɛ taa yɔrɔ la minɛn bɛ taa wari bɛ taa minɛn bɛ n'o sɔrɔ o nɔ na o kun bɛ ten nɔ dɛ. ومهدت له تمهيدا. Ala ko n ye bamani k'a ye bamani na dɛ n ye jidili k'a ye jidili la. ثم يطمع. O kɔfɛ hali bi ale bɛ na taa. أن أزيد. Ko ne k'a jidi ka dɔ fara a kan n'o ye jumɛn ye nabanya cidenya a bɛ ka natɔ de la ko cidenya makankaw fana y'o de fɔ ko n'ale kun kɛra ciden ye ko makan bɛɛ kun bɛ silamɛya ala ko i kɛra fɛntigi ye ka kɛ dentigi ye o min bɔ hali bi e ko ko dɔ wɛrɛ ko cidenya de wa. كلا. Ala k'o bila kuma tɛ. إنه كان لآياتنا عنيدا. Ale kɛra maa kana gɛlɛn ye an ka ayaw ye dɛ an ka dakuruɲaw a kana gɛlɛyara n'u ye a ma sɔn o ma. سأرهقه صعودا. Sɔɔni sa bɛna karaba yɛlɛnni na dɛ a ka janmaso kulu de bɛ yen kulu nugulen kulu janba a nugulen don a bɛna karaba o kulu in tasumalama don dɛ a ka kalan a nugulen don malikaw bɛ bere de ta a nɔfɛ nɛgɛ bere ko a ka yɛlɛ kulu in ka diyagoya a tɛ se n'a barila la tasumalama don a ka nugu fana o dun b'a fɔ i bɛ yɛlɛ dɛ n'i ma yɛlɛ i tɛ to yen hali n'a sɔrɔ a sumalen don i tɛ se ka yɛlɛ a fɛ kuma tɛ a kalama ale ala ko an bɛna bila o de la dɛ lahara don a ka tasuma dingɛ kɔnɔ nin kulu janba in de bɛ d'a ma yen nɔ k'a ka yɛlɛ o fɛ dɛ. إنه فكر. Sabu a ye mun kɛ ale wali de a miirila de a miirila miiri yɛrɛ sɔrɔla cogo di awa ciden de fɛrɛla n'a ye ni sama a n'a Bakari Sidiki a taara yɛrɛ sɔrɔ olu bolo la ko ye baro kɛ a fɛ ka silamɛya jira a la ciden b'a fɔ a ye ne bɛ min fɔ ne ko tan na ne ko tan na ne ko tan na e yɛrɛ ye mun ye nin na a b'a fɔ nkalon tɛ nin na dɛ nin ye lɛgɛsɛ de nin ye tiɲɛ de nin ye fatɔ kan ye nin ko fatɔ tɛ se ka nin fɔ nin ye dɔnkilida ye nin ni dɔnkili cɛ ka jan ja mɔgɔw b'a la k'o lamɛn ale ka kuma a wulitɔ a nana kuma laban jumɛn fɔ ciden ye a ko i ka nin ko in nin ye fɛn min ye nin jiri a turula a ye den kɛ a den mɔna fana i ka nin ko in ne ye min faamuya la dɛ ni maa min ma kɛ kunkolo ye nin ko in na i kana kɛ ku ye a kɔrɔ de ye i ka don joona nin ko in na kuya ye jumɛn ye n'i tora mɔgɔ kɔfɛ i kɛra ku ye ko ni maa min n'i ma kɛ kunkolo ye nin ko in na i kana kɛ ku ye ɔ mɔgɔ ye nin kuma in de mana sa o jɛnsɛra ni nin de o ko wali silamɛyara wali silamɛyara o de taara fɔ dugu kɔnɔ maka maakɔrɔ wulila u ye lajɛ kɛ u farala ɲɔgɔn kan alikaba kɛrɛfɛ k'u ka fɛɛrɛ ɲini ni walidu ko in na ni walidu kɔni silamɛyara o kɔrɔ de ye ko makan bɛɛ bɛ silamɛya ko ka fɛɛrɛ kɛ walidu kana silamɛya dɛ ni walidu kɔni silamɛyara makan bɛɛ de bɛ silamɛya wala Abu Jali ko k'o ko to ale bolo ale bɛnkɛ don ko k'a ko to ale bolo ayiwa ayiwa e bɛ s'a kɔrɔ ko n bɛ s'a kɔrɔ Abu Jali y'i labɛn ka taa a sɔrɔ a ka so taara k'i sigi a kɛrɛfɛ k'a kɛ kasi ye ɲɛji bɛ jigin a ɲɛji bɛ jigin a ɲɛji bɛ jigin i bɛ kasi wali ko a kɛra di ma fɛn fɔ i bɛna sigi ka kɛ kasi ye ten tɛ fɛn fɔ mun don ma fɛn fɔ ka mɛn kasi la wali y'a ɲininka a ko ko makan mɔgɔkɔrɔbaw de filɛ ka ɲɔgɔn fara ɲɔgɔn kan alikaba kɛrɛfɛ k'u k'u bolo fara ɲɔgɔn kan k'e ka wari banna Ko sɛgɛn de y'i sɔrɔ k'e taara Bubakari ni Mamadu ka buru tɔ dun ka sɔrɔ ka awa olu jaɲɛ n'o jaɲɛ kuma fɔ k'i ka wari de banna k'u bɛ u bolo fara ɲɔgɔn kan k'u ka n'i dɛmɛ. Makankaw k'u tɛgɛ fara ɲɔgɔn kan k'u bɛna ne dɛmɛ. Makan lamini in bɛɛ ne ɲɔgɔn nafolotigi b'o la wa? Aa k'o dun b'a la u bɛ yen dɛ, u b'a la k'u bolo fara ɲɔgɔn kan. Aa ko wala i ye kuma minnu fɔ i k'u falen. Aa a k'o man gɛlɛn o, ne ye mun fɔ ne bɛ se k'olu falen kɛ. Ɔ u sigilen bɛ k'an kɔnɔ, i b'i labɛn an ka taa dɛ, n'o tɛ u bɛ na dɛ. A y'i labɛn wulila u taara. Ɔ taalen min kɛ sa, awa a sigira. Ɔ k'a ye kuma minnu fɔ ko a ka kuma ninnu falen, a ka dɔ wɛrɛ bila u nɔ na. Ɔ a ye mun kɛ ale bɛ k'o de fɔ tan. Innahu fakara. A ko ale walidi awa a miirila. Wa qaddara. Ka nkalon jate minɛ a yɛrɛ fɛ, k'i miiri n kan ka nkalon jumɛn tigɛ. A ye nkalon jate minɛ a yɛrɛ bolo. Faqutila kayfa qaddara. Ala ko a dangana cogo di n'a ye nkalon jate minɛ a yɛrɛ bolo. Thumma qutila kayfa qaddara. O kɔfɛ a dangana tugun cogo di n'a ye nkalon jate minɛ a yɛrɛ bolo. Thumma nadara. O kɔfɛ a ye filɛli kɛ. Thumma abasa. O kɔfɛ a y'a ɲɛ sisi. Wa basara. Ka ɲɛ sisi gɛlɛya, sabu nkalon tigɛli ma nɔgɔn dɛ. N'i delilen tɛ nkalon tigɛ la, hali n'i degelen la a la, n'i sigira jama na, e b'a na nkalon de tigɛ, i b'i ɲɛ sisi de k'a tigɛ. Ala ko a y'a ɲɛ sisi ka ɲɛ sisi k'o gɛlɛya. Thumma adbara wastakbara. O kɔfɛ a y'i di i ko di ni ka yɛrɛ bonya sa. Faqala. A ko. In hadha illa sihrun yu'tharu. Nin tɛ foyi ye fo dabali ni Mamadu yɛrɛ b'a sugandi a yɛrɛ bolo, ko dabali dɔ n'a yɛrɛ b'a sugandi a yɛrɛ bolo, k'a sɔrɔ ale yɛrɛ ko ko dabali tɛ. In hadha illa qawlul bashar. Ko nin tɛ foyi ye fo farikolotigi kuma, ale dun ko ko hadamaden kan tɛ, nka ko nin tɛ foyi ye fo farikolotigi kuma. Sa'uslihi saqar. Ala k'a banna a y'a ka kumaw ko kari, wa ne fana bɛna ale jeni sakara tasuma na dɛ. Wa ma adraka ma saqar. Mun de y'i ladɔnniya mun de ye sakara tasuma ye? La tubqi wa la tazar. O tɛ butɔ a tɛ kolotɔ. Sakara tasuma ale b'a fɔ k'a b'i jeni k'i ban dɛ. Bon i dun tɛ se ka ban. N'a ye bu jeni n'a bɛ tila o b'a sɔrɔ bu wɛrɛ falenna. N'a ye kolo jeni ka na n'a bɛ ban o b'a sɔrɔ kolo wɛrɛ falenna. Tasuma den tɛ fa a tɛ ban. Wa sakara tasuma dun b'a fɔ ale t'i to yen dɛ f'a k'i ban dɛ. Lawahatun lil bashar. Jɛnikɛla jugu dɔ farikolotigi ye dɛ, farikolo a ka jugu farikolo ma. Kafiri dɔw bɛ yen u farikolo yɛrɛ girinya dama, tile saba tama don farikolo girinya dama. Nka o bɛɛ la dɔw ta bɛ changer don kɔnɔ siɲɛ 70. Ni tasuma ye golo fɔlɔ in jeni n'a bɛ tila o b'a sɔrɔ golo wɛrɛ falenna kɔ, a b'o fana jeni n'a bɛ tila o la o b'a sɔrɔ dɔ wɛrɛ falenna. Dɔw golo bɛ changer tile kɔnɔ fo siɲɛ 70. Alayha 19. Malika 19 o de bɛ tasuma kan dɛ, tasuma kɔlɔsilikɛlaw malika 19. Wa ma ja'alna ashaban nari illa malaika. O fɔlen min kɛ Makankaw ko ko ja a ko ka nɔgɔn, malika 19 dama de bɛ jahanama kunna, k'an b'u bɛɛ fa ka bɔ ka taa fara o kan alijana kɔnɔ. Bon Abul Ashar ibn Kaldata Makan fangabatigi o kun ye cɛ ye, a ka bon a ka ja fanga b'a la. Ale ni maa si tɛ kɛlɛ fo n'a m'o jate fɔlɔ. N'a ko a n'ale ka kɛlɛ a b'aw jate dɛ, n'a a dafara 17 la a bɛ wuli ka jɔ, nka n'a ma 17 bɔ a tɛ wuli. N b'a fɔ ko ale ni aw tɛ kɛlɛ, a ka kɛlɛ tɛ kɔgɔ la. Cɛ 17 de fanga b'a la. Cɛ 17 o de fanga bɛ a la. O cɛ 17 in n'a dafara o la o la ale bɛ sɔn ka kɛlɛ kɛ n'o ye, n'a t'o bɔ ale tɛ kɛlɛ kɛ n'o ye. A ka fanga in a dalen tun b'a yɛrɛ la dɛ, a delila k'a fɔ ciden n ma don dɔ la Makan ko ale ciden ka baara ta, ko ni ciden sera k'ale bin don o don k'ale bɛ tuubi ka don silamɛya la. Ciden dun ciden fɛn fɛn bɛ yen maa 30 fanga de b'o la. Tuma n'a ka bɛ silamɛ sa ciden sɔnna u ka baara ta bali ciden ye ɲɔgɔn minɛ ciden y'a ta k'a saba duguma a ko ko ale tun ma labɛn k'u ka segin a kan k'ale tun ma labɛn dɛ ɔ ciden ko ayiwa an ka segin a kan u ye ɲɔgɔn minɛ tugun ciden y'a ta k'a saba duguma a ko ciden kelen tɛ k'a kelen tɛ ko dɔ de faralen b'a kan k'a kelen tɛ ma sɔn a ma tuubi a sara kafiriya la bon ale de ko makakaw ma ko ni 19 don aw ka ne wasa 2 la ne b'a wasa 17 aw bɛɛ ka a cɛsiri 2 in na 17 ne kɔni b'o olu ka ko ban an bɛ bɔ an fana bɛ bɔ an bɛ taa alijana la ale yɛrɛ komi hadamaden ko don malika kelen bɛ se diɲɛ bɛɛ la o 17 i mana fɔ ko fanga b'i la ko a ye n wasa 2 la dɔrɔn ne b'a wasa 17 la ale y'o de fɔ ala ko ala ko cogo di وما جعلنا أصحاب النار إلا ملائكة ala ko an ma tasuma donkew ye an ma tasuma donkew kɛ fɛn wɛrɛ ye fo malikaw don dɛ n'an ko 19 malikaw don minɛ ale ɲɛna hadamaden don hadamaden tɛ dɛ malikaw don وما جعلنا عدتهم وامو جتيرك إلا فتنة فجربلا للذين كفروا من كافر نفر 19 19 yɛrɛ modèle jumɛn dɔ fɔlɔ malika safa 19 dɔ wa a safa kelen kelen joli de b'o la olu b'o dɔn a fɔra 19 19 sugu min dɔ malika yɛrɛ kabila dɔ wa kabila 19 dɔ wa c'est safa 19 dɔ wa hali n'a kɛra malika 19 yɛrɛ ye olu jɔyɔrɔ t'o la dɛ ليستيقن الذين أوتوا الكتاب an ye 19 in fɔ mun kosɔn mɔgɔ na danganiya kitabu dira maa minnu ma ويزداد الذين آمنوا mɔgɔw na إيمانا jiri maa minnu limaniyara ولا يرتاب الذين أوتوا mɔgɔ الكتاب tɛna siga maa minnu ni kitabu dir'u ma والمؤمنون ani mumunu وليقول الذين في mɔgɔw n'a قلوبهم fɔ fana مرض awa siga bana bɛ maa minnu dusukun na ani والكافرون kafiru ماذا أراد الله بهذا ala مثلا ye mun de laɲini ni nin ye misali la sabu a kun bɛ gale kitabu la yahudiyaw ka kitabu kɔnɔ k'a fɔ tasuma kɔlɔsibaw ye 19 ye n'o kuma kelen nana fɔ kuranɛ kɔnɔ fana ko tasuma kɔlɔsibaw ye 19 ye olu tɛna danganiya sɔrɔ k'a fɔ cɛ in ka ko in bɛ sɔrɔ tiɲɛ ye dɛ sabu ale ma kalan ale t'a dɔn min b'an ka kitabu kɔnɔ ale ka jate de n'an ka jate kɛra kelen olu bɛ danganiya sɔrɔ bon minnu fana olu fana bɛ danganiya sɔrɔ u bɛ siran nka kafiru kɔni a y'olu farinya de dɛ كذلك يضل الله من يشاء o cogo de la n'ale bɛ maa fili maa min y'a ja ويهدي من o يشاء bɛ maa yɛrɛ kan na maa min y'a ja وما يعلم جنود ربك إلا هو maa si tɛ i mari ka kɛlɛden dɔn awa fo ale yɛrɛ dɛ وما هي إلا ذكرى للبشر wa nin sura in tɛ dɔwɛrɛ ye fo hakili jigi farikolotigiw ye كلا o bila والقمر ala ko n ye n kali ni kalo ye والليل n ye n kali ni su ye إذ أدبر n bɛna ni su y'a ko de والصبح n ye n kali ni sɔgɔma ye إذا n أسفر bɛna ni dugusɛjɛ jɛra n'a ye kɛnɛ jɛra إنها nin sura in لإحدى الكبر awa nin ye kobaw dɔrɔ kelen de ye dɛ nin sura in wala lahara kɔ kobaw dɔrɔ kelen don dɛ نذيرا للبشر nin ye kungosili ye farikolotigiw ye لمن شاء maa ye منكم maa min mana ja a mana maa min ja aw la أن يتقدم a ka taa ɲɛfɛ أو wala يتأخر k'a yɛrɛ to kɔ n'a jara ma min ye n'i bɛ ɲɛfɛla ɲini ɲɛfɛla ɲini n'i b'i yɛrɛ to kɔ fana i yɛrɛ to kɔ dɛ nka i bɛna a ye dɛ كل نفس بما كسبت رهينة ni kelen kelen bɛ tɔnɔmadalen dɔ ni fɛn ye a ye min baara lahara dɔ na bɛɛ b'i ka baara kelen tɔn kɔrɔ ni ɲuman dɔ i b'a tɔn kɔrɔ ni juguman dɔ fana yɛrɛ i b'a tɔn kɔrɔ dɛ إلا أصحاب اليمين a mana kɛ kini dunkew ye dɛ في جنات olu kɔni يتساءلون bɛ alijanasow de la n'u bɛ ɲɔgɔn ɲininka عن المجرمين u bɛ ɲɔgɔn ɲininka ka bɔ walejugukɛlaw ma ما سلككم في سقر mun de y'aw don sakara tasuma na قالوا u b'a fɔ لم نك من an المصلين kun tɛ salibaw de ye dɛ i y'a mɛn i y'a ye saliba o sen tɛ alijana ko la dɛ an b'a fɔ ko salibaliya an kun b'o de kan dɛ ne ma min kɔrɔ ko hali ni maa min ma sali ko bɛ don alijana kɔnɔ o ye ta ye sa dɛ wa tasumadenw yɛrɛ b'a fɔ lahara dɔn na k'olu kun tɛ salibaw de ye dɛ o de y'u lase tasuma ma ولم نك نطعم المسكين an kun ma kɛ fana k'an bɛ misikinɛw ladumuni an kun tɛ misikini ladumuni وكنا نخوض مع الخائضين an kun b'an cogo bɛ Ka fara cogo bɛɛ b'aw kan dɛ an kɔni tun tɛ dɔwɛrɛ la diɲɛ kɔnɔ awa tulonkɛ ɲɛnajɛ dɔn a banna an tun bɛ ninnu de la dɛ wa kunna nukazzibu bi yawmi ddin wa an kun kɛra diɲɛ fana bɛ nakali kɛ ni sara don ye an kun b'a fɔ ko sara lahara don ko tiɲɛ taara hatta atana al-yaqin an tora ten sa fo dangana nana ma n'o ye saya ye fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in delikɛlaw ka deli tɛ nafa kɛ o t'u nafa o don na dɛ maa min sara salibaliya kan i sara kafiriya kan wa delikɛlaw ka deli a t'i nafa dɛ wama lahum 'ani tadhkirati mu'ridin mun de b'u ye n'u kɛra kangabaw ye ka bɔ waajuli ma o tɛ waajuli mɛn dɛ ka'annahum humurun mustanfira o bɛ i n'a fɔ fali fali minnu ye bolibaa ye farrat ni fali min bolila fali minnu bolila min qaswaratin ka bɔ wara la dɛ ni fali ye wara ye n'a ye boli daminɛ a bɛ boli ka boli ka boli n'a nana kari du kɔnɔ n'a donna yɔrɔ min na a bɛ saya a tɛ bɔ tugun fali bɛ siran wara ɲɛ dɛ n'a ye wara ye han n'a ye boli daminɛ ani boli min bɛ don du kɔnɔ n'a donna wo wo kɔnɔ a bɛ saya a tɛ bɔ n bɛ komi wulu fana ni suruku mana ɲɔgɔn ye ha ni suruku ye wulu gɛn n'a bolitɔ nana ka na kari kulukulu kɔrɔ ka da ye a bɛ yen sa dɛ nɛgɛni t'a bɔ foyi t'a bɔ a b'a ka dumuni d'a ma sa kulukulu kɔnɔ a b'a kɔnɔ ko suruku in bɛ mɛru la da la a tɛ bɔ a tɛ bɔ dɛ aa bon fali bɛ boli min kɛ wara ɲɛ dɛ ala ko awa kafiriw fana bɛ boli waajuli kan ɲɛ ten dɛ musirikiw fana dusukun bɛ boli waajuli kan ɲɛ ten dɛ n'i y'a fɔ cogo cogo a tɛ don o la a bɛ don tulo la ka taa bɔ tulo kelen fɛ o dusukun bɛ boli ka bɔ a ɲɛ dɛ aa o t'a ɲini k'a faamuya yɛrɛ o t'a fɛ k'a faamuya fana o dusukun bɛ boli waajuli kan ɲɛ i n'a fɔ fali bɛ boli wara ɲɛ cogo min na bal yuridu kullu imri'in o bila mɔgɔnin kelen kelen bɛɛ b'a laɲini o la an yu'ta suhufan ko gafe ka d'a ma an yu'ta suhufan munashshara min jɛnsɛnlen don dɛ kafiriw bɛ nin banba diɲɛ bɛɛ la dɛ u bannen bɛ ala ko ma dɛ nka u bɛɛ b'a fɛ u ka alijana sɔrɔ fana u ka papiye ka d'u ma u ka taa alijana han i m'a ye ni kafiri sara kafiriw bɛ dugawu kɛ ko ala ka malika ɲuman jɔ a kun na ko ka malika ɲuman jɔ a kun na ɛ o bɛ jɔ a kun na mun na ala ye ɲuman kɛ dɛ malika ɲuman tɛ jɔ a kun na dɛ kalla ala k'o bila bal la yakhafuna al-akhirata k'o bila olu kɔni tɛ siran lahara de ɲɛ dɛ u ma da lahara ko in na kalla k'o bila innahu tadhkira nin kuranɛ ye hakili jigi de ye dɛ faman sha'a n'a ye dhakara maa min diya i n'a kɔ suma dɛ wama yadhkuruna o t'a kɔ suma illa an yasha ko ni a ye Allah ala yɛrɛ diya dɛ huwa ahlu taqwa ale de ye ala ye siran ye dunkɛ ye wa ahlu ale de ye al-maghfirah jurumu yafa dunkɛ ye dɛ ala de ye maa ye ala de ye masa ye masa min ni siran kan ka kɛ a ɲɛ ale de ye masa ye masa min n'a bɛ jurumu yafa ni ka o sutura k'a datugu pewu.